Tarata juin kalo tile kɔnɔntɔn san 2026 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele san'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fitigilakaw olu cɛsirimɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walimaw ɲini na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolo lafɛ ka se ka lakana sabati an sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko civil tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 ko min ka Mali fitigilakaw k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gao ale ni Kayi région yɛrɛ kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko an ka Mali fitigilakaw ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka banbaci wali maa caman yɛrɛ kɔni faga wa u sera ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka tiɲɛ don banbaci wali maa daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ni opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ région fila ninnu kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka Mali fitigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na source dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fitigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ko k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci walimaa dɔw yɛrɛ kɔni kan Jasaji localité la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Tabakɔrɔ yɛrɛ de kɔni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na a kɔni yira la k'a fɔ k'an ka Mali fitigilakaw yɛrɛ kɔni kelen ka ni banbaci walimaa nin yɛrɛ kɔni k'u ye bɔrɔntɔli yɛrɛ kɔni da banbaci walimaa nin ka wali min kɛra sababu ni ka banbaci walimaa caman faga k'o fana tɛmɛlen kɔfɛ opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko min ka Mali fitigilakaw k'u sera ka u bolo da bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan banbaci walimaw kun ye minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ civil yɛrɛ kɔni kunna u ka binkani wale dɔw kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 sɔgɔmada fɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ko tasuma mɛnɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛra pneu marayɔrɔ magasin dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Medine sugu de la ni yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔ na a kɔni yira la k'a fɔ ko sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman n'u ka teliya yɛrɛ kɔni sababuya la k'u sera ka tasuma in faga kuma yɛrɛ kɔni na ko o n'a ta o ta tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni donna pneu butigitigi yɛrɛ kɔni kunna. Ko ni fɛɛrɛ ma kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye buru dilan yɛrɛ kɔni ko bɛna jɔ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Kayi boulangerie tigiw yɛrɛ kɔni olu ka jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye farine yɛrɛ kɔni min bɛ kɛ sababu ye ni ka buru yɛrɛ kɔni dilan ko yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen k'a foyi yɛrɛ kɔni marilen tɛ olu bolo o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye boulangerie tigi ninnu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaa ale ni an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni u ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye buru dilanna nin yɛrɛ kɔni ka ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni ma fɛɛrɛ latigɛ teliya yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye buru dilan yɛrɛ kɔni ko bɛna jɔ Kayi région kɔnɔna na ka d'a kan ko farine foyi yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Douazan commune urbaine maire yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ ka ɲɛsin a ka commune sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni maire kofɔlen ye ale ka kɔrɔfɔla a ka commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'a daminɛ don kofɔlen yɛrɛ kɔni na fo ka taa bila don wɛrɛ la ni décision kura taara ni ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye moto fitinin n'o bɛ se ka kɛ Jakarta ye ni maa min yɛrɛ kɔni kelen don ka o tuyau d'échappement yɛrɛ kɔni trafiqué ni ka a mankan yɛrɛ kɔni bonya fo ka taa se moto yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni mankan ka bon ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni boli yɛrɛ kɔni interdit yɛrɛ kɔni don Douazan commune urbaine fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko in kɛ kun ye walasa halisa basigi ale lakana min yɛrɛ kɔni bɛ nin commune kofɔlen kɔnɔna na ka o ko tɔ sinsin kosɛbɛ. Tile kɛmɛ kɛlɛ ale ni kalo 2 seselefe yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko kunu tɛnɛ juin kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ale ni Israel k'olu fila yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ daminɛ tuguni ni ɲɔgɔn attaqueli yɛrɛ kɔni ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Iran ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin Israel ka yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko wagati tɛmɛnenw na ko Israel fana ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka yɔrɔ dɔw ma o ko in yɛrɛ de kɔni sababuya la a yira la k'a fɔ ko ntɛnɛn don in na juin kalo tile 8 san 2026
wɔɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni Israel ye hale misilu yɛrɛ kɔni fili ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana fila yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o États-Unis jamana ma a ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Israel yɛrɛ kɔni ma ko Israel k'a yɛrɛ minɛ a ka s'a yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan k'ale tɛna na mɛn ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis Iran ko bɛna na bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni Israel kan n'a fɔ k'a bɛ Iran yɛrɛ kɔni attaquer ka d'a kan n'a ye Iran attaquer o bɛ kɛ sababu ye ni bɛnkan min yɛrɛ kɔnɔna na tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don la nka hali n'a sɔrɔ Donald Trump ye ni kangari yɛrɛ kɔni da Benjamin Netanyahu a yirala k'a fɔ ko ninnu kofɔlen na min Benjamin Netanyahu k'ale attaquer kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi kibaru kɔnɔna na. Communiqué la min carila kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko civil tɛmɛnen juin kalo tile 6 san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gao ale ni Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ka d'a kan opération ninnu kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ni région fila ninnu kɔnɔna na état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ka ni communiqué in kɔnɔna na ko nin don kofɔli na min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ banbaci walima o dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan Doro localité fanfɛla ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao région sud-ouest yan fanfɛla de la ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaci walima nin yɛrɛ kɔni kan dogo yɔrɔ yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa 20 ani kɔ bɔ yan kɔ k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ dogo yɔrɔ kofɔlen na ko wa u ka moto caman yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ yen nɔ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw tilalen u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la u kɔni sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci walima caman bɔnɛ ani na ko min yɛrɛ kɔni u ka nin moto kofɔli o fɛnɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛna fo ka taa se banbaci walima daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko tiɲɛni donna u bɛɛ lajɛlen na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération in yɛrɛ kɔni na o ma ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta halisa u continuera u ka jamana lakɔlɔsili baaraw fɛ u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ camion ba dɔ yɛrɛ kɔni ka camion min yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni don matériel logistique la ni matériel logistique in yɛrɛ kɔni kun ye banbaci walima o de tɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni camion kofɔli in yɛrɛ kɔni u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin camion in yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni camion in n'a kɔnɔfɛnw ka tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen na ko nin zone kelen kofɔli in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu taara bɔ so finima dɔ yɛrɛ kɔni ka so finima min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko banbaci walima o dogo yɔrɔ de tun bɛ yen nɔ wa moto caman fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ko a moto minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin so finima in yɛrɛ kɔni duguma a yirala k'a fɔ ko maramafɛn tun bɛ moto ninnu dɔw yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tora sɛgɛsɛgɛli baaraw la sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛlen ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko so finima in yɛrɛ kɔni ye banbaci walima o de ta ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin nin so finima in yɛrɛ kɔni ma farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko farapu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko so finima in n'a kɔnɔna fɛnw ni o ye moto ale ni maramafɛnw yɛrɛ kɔni ko tiɲɛni donna a bɛɛ lajɛlen na ko ni opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko standard zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kɔ olu to u ka jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ka repli yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walima ni yɛrɛ kɔni ka nin site de repli yɛrɛ kɔni kan ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma a yirala k'a fɔ ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan an ka Mali fintigilakaw ka kɔrɔfɔ la ko farapu in kɛra sababu ye ni ka banbaci walima 30 ani kɔ bɔyan kɔ ka olu bɔnɛ aw ni na wa min yɛrɛ kɔni ye moto caman ye ko tiɲɛni donna o fɛnɛ yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ an ka Mali fintigilakaw ka nin farapu ɲumanba in na min yɛrɛ kɔni état-major général des armées ye communiqué in kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsirilen don u ka baara kɛ ko ɲuman na jamana lafasali baaraw la ka d'a kan ko fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni jamana yɛrɛ kɔni lakana bɛ ka sabati wa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn olu yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka yala jamana kɔnɔna na lafiya hali lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati nin yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walimaw ɲinini na walasa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta a yirala k'a fɔ ko ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw ye ni ka to ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ sanga ani wagati walasa ka se ka jamana lakana sabati ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u bɛ ka continuer banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ɲinini u nɔna minɛli ale ni u bɔnɛ
bɔnɛ o ni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaaci wale jɛkulu réseau yɛrɛ kɔni kanu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna cogo min Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana bɛ se ka sabati k'an ka Mali fintigilakaw ka o baara ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna min ka Mali fintigilakaw ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko komi u renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ renseignement yɛrɛ kɔni labara cogo ɲuman na o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka bolofara dɔ ye olu kɔni taru bolo da banbaaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka minnu kun bɛ taa ni ka segin yɛrɛ kɔni na Jasaje secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Tabakɔrɔ localité la ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Sikaso région de kɔnɔna na ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka hundera banbaaci wale man yɛrɛ kɔni ka min an ka Mali fintigilakaw ye u balila man yɛrɛ kɔni na u y'u teliya k'u cɛsiri ka baara yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali fintigilakaw ka teliya u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ kɔni ma o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ni banbaaci wale man ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na an ka sous sécuritaire caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra la o de ye k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka u bolo da bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni ka ni bisigaba kɛ k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko banbaaci wale maaw taara bin ka ni wale min kɛ ni ka ɲɛsin population civile yɛrɛ kɔni ma ko ye ni bolimafɛn minɛ o population yɛrɛ de kɔni na sɛbɛn sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na o b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw ye k'u kɔni cɛsirilen bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la banbaaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni u nana minɛlen n'u bɔnɛni la u ni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni layidu ta k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Mali jamana ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ opération yɛrɛ kɔni na walasa jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ye ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna magasin dɔ yɛrɛ kɔnɔna magasin min yɛrɛ kɔni falen don pinɛ yɛrɛ de kɔnɔna ko a yirala k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ni magasin kofɔlen yɛrɛ kɔni ale bɛ Médine sugu camancɛ yɛrɛ de kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Sikaso région de kɔnɔna na serew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini ni tasuma mɛnɛ ko in yɛrɛ kɔni daminɛna ni magasin kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni sugu kɔnɔmɔgɔw olu ye sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni wele teliya la ko kabini sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni welela olu fana y'u teliya ka u cɛsiri kosɛbɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa k'u teliya ka na sugu kofɔlen na min yɛrɛ kɔni ye tasuma ye ka se k'ale faga ɲɔgɔnna ka na tiɲɛni fanga bonya ko sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ka teliya ale n'u ka cɛsiri baara ni tasuma faga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni tasuma yɛrɛ kɔni sera ka faga teliya yɛrɛ kɔnɔna ɲani tiɲɛni fanga yɛrɛ kɔni kana na bonya ko min yɛrɛ kɔni ye secours yɛrɛ kɔni olu nana yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ u y'u teliya ni ka tasuma yɛrɛ kɔni faga ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye tasuma yɛrɛ kɔni ale ma se ka cari ni ka taa se magasin wɛrɛw ma minnu yɛrɛ kɔni tugulen don magasin na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ni magasin kofɔlen ye ale tun bɛ sugu camancɛ yɛrɛ kɔnɔna ni sapeur pompier maaw kuma teliya u ka baara kɔnɔna na dɔrɔn tiɲɛni fanga tun bɛ bonya ka d'a kan tasuma yɛrɛ kɔni tun bɛ cari ni ka taa yɔrɔ in kɛrɛfɛ magasinw yɛrɛ kɔnɔna k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ o bilan yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'o ye Ala tanu ye ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ sera maa kelen yɛrɛ de kɔni ma ni min yɛrɛ kɔni ye secours ye o y'o fɛɛrɛ latigɛ ni ka o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ta teliya la ka furakɛli telimanw k'a la walasa ka se ka ni yɛrɛ kɔni kisi ko ɲɛ ta maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma fatu ale joginna dɔɔni yɛrɛ de kɔni ko fɛn minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ magasin yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni o ye pinɛw yɛrɛ kɔni ye ko o caman yɛrɛ kɔni jenina k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka tasuma mɛnɛ ni magasin kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna olu ma dɔn fɔlɔ ko nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni nana daminɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni tasuma mɛnɛ ye ni magasin kofɔlen na ka o yɛrɛ kɔni dɔn teliya la walasa don n'a nataw la ɲɔgɔn wɛrɛ kana na se nin yɔrɔ kofɔlen in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kayi ville boulanger maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ ni ka lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati ka gɛlɛn Kayi ville boulanger maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye farine ye min bɛ kɛ sababu ye ka buru yɛrɛ kɔni dilan ko foyi yɛrɛ kɔni maralen tɛ olu bolo bilen kɔrɔ de kɔnɔna olu yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye buru dilanni o baara kana na jɔ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 ko min
yɛrɛ kɔni ka région boulanger maaw yɛrɛ kɔni ka syndicat ka délégation dɔ ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni ka délégation régionale yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la wa ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni boulanger ni yɛrɛ kɔni ka syndicat ye gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ u kan u kɔni bɛ u da an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni tulo kan walasa olu ka se ka fɛɛrɛ tigɛ ko in na teliya la min yɛrɛ kɔni Mamadou Dumba yɛrɛ kɔni ni ale ye boulangerie Sahel gérant yɛrɛ kɔni wa min yɛrɛ kɔni ye boulanger ni yɛrɛ kɔni ka délégation olu ka kuma lasela fɛnɛ don ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kow yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna ko bɔ Kayi région kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye farine ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ kɛ ka buru yɛrɛ kɔni dilan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɛsɛ bɛ kojugu Kayi région kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔlen ko farine minnu bɛ dilan an ka Mali jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɛ o farine ninnu san ni ka buru yɛrɛ kɔni dilan ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko lakana ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana siraba nin yɛrɛ kɔni ka ko bɛ ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni olu ka farine yɛrɛ kɔni o tɛ ka se olu ma Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na farine foyi yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo ni wagati in na u y'a yira k'a fɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko Mali kɛrɛfɛ jamana caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ ka interdit u ka jamana kɔnɔna na k'u ka farine kana bɔ yen nɔ bilen ko ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka farine dilan yɛrɛ kɔni ko gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan n'olu ma se ka Mali ka farine dilannen yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu bɛ se k'a san kɛrɛfɛ jamanaw la ko nka o jamana caman fɛnɛ kɛn bɛ ni ka interdit k'u ka farine kana don yan bilen ko bɛ ka olu ka ko tɔ gɛlɛya kosɛbɛ boulanger ni yɛrɛ kɔni ka délégation ka maaw yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni bɛ ultimatum di k'a yira k'a fɔ ko tile 3 dɔrɔn de bɛ an ka Mali autorités bolo ni o tile 3 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u ma se ka fɛɛrɛ foyi yɛrɛ kɔni kɛ walasa farine yɛrɛ kɔni ka se ka don ko min yɛrɛ kɔni ye farine yɛrɛ kɔni ye ko o kelen a kɔni tɛ sɔrɔ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma tɛ ko ka buru yɛrɛ kɔni dilan a kɔni yira la k'a fɔ ko farine yɛrɛ kɔni dɛsɛli yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ dɔw bɛ ka ye Kayi région kɔnɔna na ka ban ka d'a kan boulangerie caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni kɛn bɛ ni k'u ka baaraw jɔ sabula min yɛrɛ kɔni ye farine ye k'o t'u bolo fɔlɔ ka sanga ni boulanger ni yɛrɛ kɔni ka délégation yɛrɛ kɔni ka ni welewelemada in yɛrɛ kɔni min ye Kayi chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔni vice président ye ni o ye Sulemani Jara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ye boulanger ni yɛrɛ kɔni ka jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mɛn wa a y'a faamu k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ye ko teliman de ye wa a ye Mali yɛrɛ kɔni hakili jigin k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min filɛ ka tɛmɛ ale ni u ni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de ye walasa gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ boulanger yɛrɛ kɔni kan o k'o gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ale ye o ko yɛrɛ kɔni na a bɛ hakilisigi kuma fɔ boulanger ni yɛrɛ kɔni k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ko in na k'u ye boulanger nin ka jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mɛn wa u ye fɛn fɛn fɔ olu ɲɛna kuma in kan ka lase maa minnu ma sanfɛ k'olu yɛrɛ kɔni b'a lase olu bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka solution yɛrɛ kɔni sɔrɔ farine ko dɛsɛ in na Kayi région kɔnɔna na nka ko ɲani solution ka sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Sulemani Jara a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin boulanger yɛrɛ kɔni ma k'u ka dɔ fara u fangaw yɛrɛ kɔni kan halisa walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka se ka buru dɔw yɛrɛ kɔni dilan ko ni kow yɛrɛ kɔni taara u tacogo yɛrɛ kɔni na ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ teliman yɛrɛ kɔni na sɔrɔ walasa Kayi boulanger yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka farine sɔrɔ cogo min juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Douentza commune urbaine maire yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da Douentza sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko bolimafɛn sen 2 minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye moto fitinin a bɛ se ka kɛ jakartaw yɛrɛ kɔni ko o moto kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni n'u tigiw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka taa u ciw yɛrɛ kɔni modifié walasa ka se ka mankan wɛrɛ k'u la min tɛ moto mankan yɛrɛ kɔni ye ko o moto ninnu ale ni bolimafɛn sen 2 wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni u mankanw yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni kana na boli bilen Douentza commune urbaine yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Douentza commune urbaine maire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale ye nin décision in yɛrɛ kɔni ta ko dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛ a bɛ fɛ bɛn kelenya ale ni basigi min yɛrɛ kɔni bɛ Douentza commune kɔnɔna na o ka t'o yɔrɔ kofɔlen in na ko yɛrɛ de kɔni na a jigi dalen don Douentza sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'u bɛna ka nin décision in faamu u bɛna décision in yɛrɛ kɔni labato décision in yɛrɛ kɔni k'a taara Douentza sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen ka intérêt ko yɛrɛ de kɔni na ko de la a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔnɔna na a ka décision yɛrɛ kɔni labato cogo ɲuman na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na
kunu tene juin kalo kile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Israel ye k'ale n'a sɔrɔ Donald Trump min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale ni jamana in yɛrɛ kɔni wele yɛrɛminɛ yɛrɛ kɔni ma ko n'a taw tan don kofɔlen na min Israel ye k'a ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma nka Israel kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲani k'ale ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma o y'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ale de fɔlɔ ye farapu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Israel yɛrɛ kɔni ma tile kɛmɛ kɛlɛ ale ni kalo 2 seselefe yɛrɛ kɔni kɔfɛ kan kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi menace yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient region kɔnɔna na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni kɛlɛ in ye ko bɛna daminɛ tuguni hali n'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o Donald Trump ye n'ale hakili sigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni négocier ani Iran ni ɲɔgɔn cɛla la Iran ka kunnafoni disoba kɔni ye laseli kɛ tɛnɛn don juin kalo tile 8 san 2026 sɔgɔmada joona fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn pɛrɛnta mankanw yɛrɛ kɔni caman mɛnna Teheran ni o ye Iran faaba ye Tabriz ale ni Isfahan ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Israel ale kun ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw k'olu kɔni taara farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka civil militaire dɔw yɛrɛ kɔni ma Iran camancɛya fanfɛla ani a ouestien fanfɛla yɛrɛ kɔni na yani Israel ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na a kun ye kangada gɛlɛnmaba kɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛna farapu jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Iran yɛrɛ kɔni ye ale ye missile vague ba 2 yɛrɛ kɔni fili ka taa Israel jamana kɔnɔna na nka Israel mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Iran ye nin missile vague ba 2 minnu fili ka taa olu ka yɔrɔ la ko missile nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kunbɛnra Iran ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Israel yɛrɛ kɔni ma ko dɔ wɛrɛ tɛ ko attaque in kɛ kun de walasa ka kanga gɛlɛnmanba da kɛ ka ɲɛsin Israel ma ka d'a kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Israel ye k'a kɔni bombardement kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka localité dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o ye Beirut sudiya fanfɛla de ye ni a yirala k'a fɔ ko localité in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Hezbollah maaw yɛrɛ kɔni olu caman sigilen bɛ yen nɔ wa a yirala k'a fɔ ko Israel ka nin farapu in ma to kɔlɔlɔ tan ye ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 2 de fagara wa maa 20 yɛrɛ kɔni joginna ko Israel dun ye nin wale yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ bɛnkan yɛrɛ kɔni kun bɛ Israel ale ni Liban ni ɲɔgɔn cɛla la k'a fɔ k'u bɛna cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la nka a yirala k'a fɔ ko cessez-le-feu yɛrɛ kɔni violé la ko Israel ye o wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma o de ma diya Iran o de la Iran fɛnɛ ye attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Israel ma kabini cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o kɛra avril kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni Iran ale ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Israel ma kunnafoni diso maa dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 ko téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna Donald Trump ni Benjamin Netanyahu ni ɲɔgɔn cɛla la ko téléphone na kuma yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kun ye Donald Trump ale kun y'a laɲini Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni fɛ ko Iran ye farapu min kɛ ni ka ɲɛsin Israel ma ko min yɛrɛ kɔni ye Israel k'a kana jaabi kɛ ni ka ɲɛsin o ko in ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ale ni Iran k'u bɛ ɲina ka na bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'ale Donald Trump yɛrɛ kɔni tɛ fɛ Israel ka attaque dɔ ka kɛ sababu ye jamana fila ni kana na se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko nka hali n'a sɔrɔ Donald Trump kun ye nin laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Benjamin Netanyahu fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko kunu tɛnɛ juin kalo tile 8 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Israel ye ko ale ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka jɔrɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni kana na daminɛ jamana nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani aw hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma